Bafulabe, kuran ye muso kɔnɔma dɔ bugɔ yen nɔ, o kɛra o sata ye. Kibaru minnu sera ma, olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Bafulabe kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mahina, sibiridon desanburu kalo tile 3, muso kɔnɔma dɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko kuran kɔni ye o ci yen nɔ. Ni a ma ɲɛ, muso in kɔni tora a la. Ko ni muso in kɔni, ale kɔni tun bɛ finiko la, nka a y'a to finiko la, a kɔni wulila ka na ci dɔ kɔni na firigo la. O kɔni kɛlen tuma min na, kuran kɔni ye ale minɛ o yɔrɔ la fo k'a ja. Kuran bɛ taa a bila tuma min na, dɛmɛ kɔni donna a ma ni ka taa ni a ye kɛnɛyaso la. Nka a selen yen nɔ, waati kunkurunin o kɔfɛ, a yɛrɛla k'a fɔ ko ni muso in kɔni tanyala. A yɛrɛla k'a fɔ ko ni muso in kɔni kun kɔnɔma don, ko wa ko den 5 wɛrɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ a bolo. A ka su koɲaw, olu kɔni kɛra ka kɛ ni karidon ye, desanburu kalo tile 4. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kuran kɔni filɛ, ale kɔni bɛ mago caman ɲɛ hadamadenw ye, nka a mago sanɔ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka bon kosɛbɛ. O kama, taabolo dɔw kɔni bɛ, o laɲini don bɛɛ lajɛlen fɛ, walasa cogoya min na kuran kasara o bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na. Ni mɔgɔ kɔni ɲiginin don, i man ka maga kuranmafɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ si la, walima hali ni dugumala ɲiginin don, mɔgɔ man ka gɛrɛ ni kuranmafɛn ye o yɔrɔ la. Wa o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ, mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ampoule changer fo ka taa se kuranmafɛn wɛrɛw ma, n'aw kɔni ma ɲɛ aw b'o baara ninnu kɛ, aw kɔni bɛ kuran tigɛ fɔlɔ walasa a kasara bɛ se ka dɔgɔya. Wa minɛn o minɛn kɔni bɛ yen nɔ, ni a yɛrɛla k'a fɔ ko kuranmamɛnan don, ka se ka olu yɔrɔ janya jiw la. Kuranmaminɛn minnu bɛ yen nɔ, ni olu kan ka lasaniya, n'aw ma ɲɛ u lasaniyali kɔ, aw b'u bɔ kuran na pewu pewu ka u lasaniya, i n'a fɔ tele fo ka taa se firigo ale ni fɛn wɛrɛw ma. A b'u bɔ kuran na ka sɔrɔ ka nin fɛn ninnu lasaniya. O kɔfɛ kɔni, ni u jara tuma min na, a bɛ se ka u don kura ye ka sɔrɔ ji tɛ aw bolo la. So kɔnɔla la fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛ ma, fili minnu kɔni bɛ yen nɔ, ni tigɛda b'u la, ko mɔgɔ kɔni man ka tulogɛlɛya kɛ ni nin fili ninnu ye. Wa o fɛnɛ kɔfɛ, tuma dɔw la a bɛ kɛ fɛnɛ, mansimafɛn dɔw kɔni bɛ yen nɔ, u kɔni bɛ to ka mankan misɛnnin dɔw bɔ, ni o ye ka to ka masi kɛ. Nka o bɛɛ kɔfɛ, maa dɔw fɛnɛ bɛ tila k'u tulo gɛlɛya ka o minɛn ninnu kɔni don kuran na, ko o bɛɛ lajɛlen bɛ na ni kuran kasara ye. Wa kuranmafɛn minnu kɔni bɛ yen nɔ, ni baara tɛ kɛ u la, ka olu kɔni bila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ na, u kana se ka to mɔgɔw senkɔrɔ. Nin taabolo damadɔw kɔni filɛ, olu bɛ se ka kuran kasara ka o kɔni nɔgɔya. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.